Ne Maimuna Hélène Jaray mbagina Segu mfay Hama Jaray otu magistrat mbay Bibiane Koulibaly ne ka tɔgɔ fila sɔrɔli bɔr'o la ne tɔgɔ yɛrɛ Maimuna Djiti Hélène Maimuna Jara Djiti Hélène a ye mɔgɔ caman kɔnɔna fili n fankelen ye silamɛw ye n'o ye n fa yan fan ye n ba yan fan fɛ olu ye chrétiens ye nka Ala ye n ba minji dɔgɔya n ba bɛ sa kuma min t'a dɔn ne ye n ba dɔn a tɛ san 2 bɔ fɔra a foto n y'a ye ɲɛna nka a bɛ ban kuma min ne t'a dɔn ne lamɔna n bɛnkɛ bolo n'o ye misi Sébastien Segu bɛɛ b'a dɔn école karamɔgɔ kun don n lamɔna ale bolo ani n mɔmuso ani n ba kɔrɔw olu de ne lamɔ n ye DEF sɔrɔ min kɛ o y'a sɔrɔ n fa bɛ san n fa tun ye san juge nana bɔ sanni tomiya tun b'a bolo a bɔra ka taa Gourmara Rousse ne ye DEF sɔrɔ 75 n nana Bamakɔ yan o y'a sɔrɔ u ye orienté diri école karamɔgɔya fɛngɛ na ne kɔni o kun man di n ye komi n tun bɛ sport kɛ n tun bɛ basket la fo n taara yɔrɔ jan basket la n nana Bamakɔ yan min kɛ n ye n taara Joliba la Joliba Athletic Club n taara avant que n ka taa Joliba la Minamba Keita ale de ye n dɛmɛ ka INA ɲini n ko INA ka di parce que sani n ka DEF sɔrɔ n y'a ɲini n ko ni école bɛ yen tubabukan dɔrɔn bɛ fɔ yɔrɔ min na n ko français matière scientifique t'a la basa n kun t'o dɔn dɔw ye INA fɔ n ye Ala ka taa ka ko la groupe dramatique taara san k'an to yen ne y'olu ye min kɛ ne ko Ala ko tiɲɛ Ousmane Soni Agibu Dambele ni fana Berté ninnu n ko tiɲɛni yɛrɛ la nin baara in ka di ne ye ne bɛ taa nin na mais o y'a sɔrɔ n yɛrɛ fana j'étais vraiment douée en dessin n ko n bɛna n ko ka dessin kɛ mais n ye ninnu ye min kɛ n basculer la ka na théâtre fan fɛ n nana ni Minamba Keita ye ɲɔgɔn ye Minamba ye n ka Joliba ko bɛɛ ɲɛnabɔ ka n ka INA ko ɲɛnabɔ a y'a sɔrɔ Salif Kanté de tun bɛ yen ani Mamadou Soni Kulubali olu de tun bɛ yen ne nacogo filɛ INA la. Maison des cinéastes aw kɛra sama ye faso jɔbaara la Mali daraw la. Olu de nana ni hakilina ɲuman ye k'a yira k'a fɔ n'i kɛra baaralaba ye n'i kɛra jamana maralaba ye walima i kɛra sinima tournelaba ye ko foyi t'a barika sinsin bolo ni hakilina ɲuman tɛ. Hakili ɲuman na jamana daraw la sini ɲɛsigi la jamana baw kɔ. N ye INA kɛ a ma gɛlɛya ma tubabu dɔ tun bɛ ko Armand Dreyfus n ka baara cogoya jara a taabolo jara ye a ye n dege ko caman na kɛrɛnkɛrɛnyana musokɔrɔba ladege u sen bɛ ta cogo min u bɛ taama cogo min u bɛ kuma cogo min o de kosɔn musokɔrɔba yan b'a kɛ hali n tɛ sɛgɛn ne ye musokɔrɔbaya kɛ kabini denmisɛnnin ma don sisan kɔni n kɛra musokɔrɔba yɛrɛ ye donc n tor'o la o kɔnɔna na groupe dramatique ye n ye an ye gouverneur de la Rosée o de la groupe dramatique ye ne ye olu ko Ala ko tiɲɛ ko olu mako bɛ ne la ko ne tila ne kana taa yɔrɔ si y'a dɔn tuma sɔrɔ n'i bɔra INA la groupe dramatique de b'a ka meilleur choisi fɔlɔ a tɔ bɛ sɔrɔ ka disperser ka taa dans les régions donc ne ye baara yɛrɛ daminɛ groupe dramatique fɛ ka sɔrɔ ne ma tila école la o sɔrɔla mun fɛ grève ko san kelen kɛra an bɛ se 4e année na tuma min na u ye an bloqué ko kalantigɛ tɔra 3e année don u ye école fermé ne y'o san kelen kɛ baara la groupe dramatique fɛ ka sɔrɔ ka na n ka examen kɛ san min dara o kan ne ka mutation yɛrɛ bɔra sani mɔgɔw ka muter ne ka décision ni kelen pe de bɛ n ka décision kan ne ka bila groupe dramatique la o kɔnɔna na sa réalisateur caman fana ye n ye k'a daminɛ Solomani Sisi o ka fiɲɛ an y'o tourné o de kɛra ne ka cinéma fɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ ye fiɲɛ Solomani Sisi ka fiɲɛ grève min bɛ min na n'an bɛ boli kudu sanfɛ an y'o tourné o y'a sɔrɔ an b'a fɛ k'a dɔn cinéma yɛrɛ ye min ye wariko kun t'a la non ne ye Mali wari 500 de sɔrɔ n ka sara ye a san o bɔra yen nɔ Cheikh Mar nana an ye Cheikh Mar ka ɲamanton kɛ dɔɔnin farala a wari kan ale Ala ko tiɲɛ financement kun t'a bolo
nga ala y'a kɛ mɔgɔ ye a nana financement sɔrɔ a m'a ka mɔgɔ si janfa. J'ai toujours travaillé avec dans tous ces films. Donc a kɛra ten ne tun bɛ groupe dramatique la mais ni cinéma bɔla min mago jɔra n na n bɛ taa yen. Faamamuso ka kan ka bɛrɛ de k'i ja. Faamamusoya tɛ ja ye wa? O ɲɔgɔn da mun bɛ e bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ tun? N b'a fɛ ka ko de kɛ min ma yamaruya musotɔw ma. I n'a fɔ ka taa bada la jumadonyaw fɛ. O tuma i b'i fɛ ka fiɲɛ bila ne ka fanga la wa? I muso bɛrɛbɛrɛli n'a lajɛli o tɛ se k'i ka fanga lagosi kɔni. I b'a dɔn cɔko n tɛ don ko sugu la. Fanga jugu fɔlɔfɔlɔ tɛ foyi ye namara kɔ. C'est en 91 j'ai décidé maintenant ka taa ORTM na. O sɔrɔla ko dɔw fɛ n ti don bɛɛ la k'o fɔ. O ye n yɛrɛ ka kɔnɔna ko ye. N taara ORTM na. A y'a sɔrɔ a Malade kun ye directeur ye Cheikh Najara. N taara n ko a ma n ko directeur ne bɛ fɛ ka na radio la nka n bɛ fɛ ka na caméra de kɛ. A ko Hélène n ko basa muso ti caméra la n ko caméra ka di ne ye de n ko n bɛna caméra kɛ. A ko n'i y'a to ne ma i bɛ se kuma na taa radio la. N ko ni e ko ten n b'a kɛ ten. Ne ye n ka demande sɛbɛn o y'a sɔrɔ Jajɛ de kun ye ministre Jajɛ Danigo. Bon i b'a dɔn papier bɛ signé mɔgɔw t'a dɔn. Quand Jajɛ s'est rendu compte qu'ale ne ka papier signé o y'a sɔrɔ ne taara radio la ka ban. Donc c'est comme ça que j'ai concilié les deux. N bɛ théâtre kɛ sinon les trois n bɛ cinéma kɛ n bɛ radio kɛ n bɛ télévision kɛ k'o kɛra ten. I bɔra ɲɔgɔn na i bɛ dumuni tobi n ka so kɔnɔ i b'i ka dumuni kɛ ka tila ka i yɛrɛ kɛ k'i muso kɔmi da n ka so kɔnɔna na ka t'i bɔ kɛ n ka ɲɛgɛn la i b'a dɔn k'e ti malo bamusa a kalo 3 filɛ ne bɔra n bɛ k'i ka luwanse sara n tun y'a f'i ɲɛna kabini bi ta e maa ma n'i ma ne ka so wari sara n b'i di fumali ka kɛnɛ ma batara den. Cɛw bamusa. Bon Mali cinéma taabolo kun ka ɲi nka an bɛ don min na ko bi Mali cinéma tiɲɛna. Mali cinéma tiɲɛna ka da mun kan wari tɛ ka sɔrɔ financement y'o ye. Hali ni film tourne a tɛ distribuer. Problème de distribution bɛ yen, problème de financement bɛ yen. Donc n'i y'olu bɛɛ ta k'olu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan fɛn kelen kan a bɛ gɛlɛya. N bɛ min fana reprocher an ka réalisateurs la olu de ye scénaristes ye u ye producteurs ye u ye réalisateurs ye u ye distributeurs ye a bɛɛ ka ca mɔgɔ kelen ma. Même ka fɛngɛ ninnu kɛ mɔgɔw choisi ka casting ninnu kɛ olu de bɛ o fana bɛɛ la. Donc n'u m'a décentraliser a bɛ gɛlɛya. N ye mun fana ye cinéma ko tɔ kɛra ɲɛdafilɛ ye min bɛ se o min tɛ se o o tigi bɛ ta o de y'an ka cinéma tiɲɛ parce que cinéma dɔw bɛ yen nɔ ala ko tiɲɛ parlons clairement a jeu man ɲi c'est des récitations je te kɛ un comédien doit jouer avec le corps un comédien doit jouer avec la parole an ka mɔgɔw bɛ min fɔ ani min b'u farikolo la kelen tɛ cinéma ni théâtre bɛɛ ye kelen ye a tɛ suɲɛ o a tɛ mɔgɔ tɛ tromper a la o n'i y'ale kɛ si ye i n'a fɔ ne ka maître de la k'a fɔ ɲɛna cogo min n bɛ segin k'a fɔ Armand Dreyfus a ko théâtre tɛ kɛ si ye théâtre ye si ye mun ye n'i ye tulu ta k'a kɛ ji kan tulu tɛ jigin diɲɛ na o a bɛ fogo de bon n'i b'i yɛrɛ de k'a ye i yɛrɛ personnage min bɛ d'i ma i b'i yɛrɛ de k'o ye mais n'i m'o k'o ye fo ka na texte réciter ka tɛmɛ ten o tɛ bamanankan na o tɛ tubabukan na a tɛ jeu tɛ ɲɛ o jeu tɛ ɲɛ il faut que u ka casting la il faut que les gens choisissent somɔgɔya ko ka bɔ a la a ka hakɛ to n ye sunkuruya ko ka bɔ a la karisa cɛ ka ɲi o t'a la cinéma dɔ la mɔgɔ cɛ ɲuman bɛ ɲini mais mɔgɔ cɛ ɲuman min bɛ se ko la min bɛ se kuma na min bɛ kuma ni jeu don ɲɔgɔn na a y'olu ɲini dɔw bɛ yen nɔ fana an tɛ taa karisa nɔfɛ o ka wari ka ca kojugu non wari caya tɛ o e bɛ temps min garder mɔgɔ min b'a kɛ ka ɲɛ i bɛ temps min gagner i bɛ tile min gagner i bɛ cassette sisan bɔra bandiko la i b'o min gagner ne hakili la o bɛɛ ye dɔ ye o mɔgɔ min fana y'a si kɛ cinéma na a théâtre ni fɛn na o ni mɔgɔ minnu sina ka don a la ten o tɛ se ka kɛ kelen ye o olu ka traitement tɛ se ka kɛ kelen ye o tête d'affiche bɛ yen o
an y'olu fɛ n'i y'a ta extérieur la tête d'affiche gansan n'i k'u ma u ka don i ka cinéma na u kunkolo yɛrɛ dɔrɔn ka y'a ye o ye wari ye dɛ hali n'u ma kuma donc an ka cinématigiw k'a filɛ vraiment m'a fɔ valeur ti mɔgɔ la dɛ valeur bi bɛɛ la mais minnu fana bɛ n'olu tête d'affiche ye u kana olu ni dugumamɔgɔw suma nin ye n buramuso de ye wa nin ye belebele y'i bolo nka a bɛɛ ko nin ma kolon kosɛbɛ han ni fɛn o fɛn tunun an ka minɛnw na i b'a sɔrɔ n'o se tun ye Bamusa ɲɛmɛ kun ye halala du jɔ n ko kɛnɛ filɛ nin ye fo yan fo frontière la i t'i ka du jɔ yen nɔ wolomusokɔrɔ bilalen o i kana ne nin fɔlɔ dɛ n ko na taa n ka taa kuma fɛ a kɛ i denw kosɔn den ninnu kosɔn n buramuso i m'a ye wa ne ye Bamusa fa de ye a ba hɛrɛ o de ye sin bila ne ka sɔrɔ k'a ta i m'a ye sa i bolo da i dusu kan i kana sute dɛ suteli man ɲi koyi n'i sera i buranan na san o san i b'a dɔn tigitigi k'a fɔ ko suteli ye ko cɛjuguba ye cinéma ni théâtre wallahi Boubacar ni fila bɛɛ ka di ne ye c'est ma vie théâtre ka di ne ye cinéma ka di ne ye ne yɛrɛ filɛ ne bɛ plateau yɛrɛ kan la seule chose qui m'ennuie fɛn min bɛ ne sɛgɛn Hélène t'a plateau kan i bɛ jouer bi ne ka taa ka sigi fo ka taa tila ko taa so e ma se yɛlɛma se ka kɛ i b'a fɔ ne ma o de bɛ ne tɔɔrɔ ne la n'i ko ne ma kabi sɔgɔma ko Hélène yɛlɛ plateau kan fo wula n b'a k'i ye wa n'i ko n ka segin a kan cogo cogo n bɛ segin a kan o cogo la je ne me fâche pas parce que a ɲuman de ka di an bɛɛ wa théâtre bi ten a fila bɛɛ de ka di ne ye i ka tigɛ na cɔri makolo n ka kolo ka kolo n'i ye ɲinɛ sigilen jakuma bolo ka saya ye mɔnɛ ye mɔnɛjuguba saya ye mɔnɛ ye n'ala cɛ misi muso kɔrɔ sigilen waraba bolo ka saya ye mɔnɛ ye y'o fɔ kun saya ye mɔnɛ ye Adama Darabo ka tafe fanga de n sɛgɛnna parce que an ye ale tourné Sanga bɛɛ b'a dɔn Sanga ye min ye hali Sanga sudonyɔrɔ bɛ sanfɛ an bɛ na an bɛ yɛlɛ an bɛ jigin Umu Berthe ne sɛrɛ Umu Berthe de tun bɛ ne kɔnɔ ne yɛrɛ tun bɛ sin duguma kuma du la de parce que Seydou Sɔn tɛ se kulu ka yɛlɛ in na y'a ye hali anw bɛ loger so min kɔnɔ i bɛ bɔ kulu de kan ka jigin pour que ka taa ɲɛgɛn la i bɛ taa kɔfɛ de k'a fɔ i bɛ taa kɔfɛ fo wulu bɛ kɔrɔ t'i kɔrɔ donc o kɔni de la n sɛgɛnna a tɛ k'a fɔ ko jeu de ye ne sɛgɛn dɛ mais yɔrɔ yɛrɛ cogoya o de ye n sɛgɛn parce que u ye anw bila yɔrɔ min na ka taa denmisɛnninw bila yɔrɔ min na kelen tun tɛ denmisɛnninw tun bɛ sur un terrain plat mais u taara anw bila sanganso yɔrɔ la kulu yɔrɔ la a bɛ kɛ di cinéma tourné don bumbumba an nafa ka kɔrɔ n'u musolu tɛ ɲinɛ fɛfɛwu bumbumba bumbumba musolu tɛ cɛw tile bala bi pewu agro ne i ka cɛ kolonya kosɔn cɛw b'i si kɛ badon na ne de muso jɔnya ça ka ban Boubacar ne mana taa Ala ma yɔrɔ o yɔrɔ la ne tɛ jɔ mɔgɔw bɛ girin de plaisir b'u bolo ka ne faire plaisir donc o ye bonya ye n ma sanu sɔrɔ a la n ma wari sɔrɔ a la nka n ye n dahirimɛ sɔrɔ foyi tɛ gɛlɛya ne ma Mali in kɔnɔ yan a tɛ ko n ye nafolotigi ye dɛ nka Ala ko tiɲɛ n fana b'a fɔ n bɛ n ja parce que ne bɛ compter Mali maabaw fɛ bi Mali ye fɛn caman di ne ma u ye médaille di ne ma k'a taa effigie abeille la ne ye officier ye bi bɛɛ tɛ bɛɛ bolo dɛ o tɛ bɛɛ bolo ni ne bɔra yɔrɔ la bi ko n bɛ taa sɛbɛn ɲini mɔgɔ de bɛ bila ne ɲɛ ka ne ka sɛbɛnw ɲini ka na b'a fɔ i sigi dɔ kɛ faso in ye dɛ mon pays a été reconnaissant envers moi o bi faamaw la o bi fantanw na ni ne jɔra hali station dɔw bɛna kɛmɛ di ne ma ko n ka essence kɛ n kun diyaɲɛ tɛ ya diyaɲɛ de don o tuma ne tɛ se k'a fɔ gɛlɛya baara o baara gɛlɛya b'a la a daminɛ gɛlɛyara parce que mɔgɔw kuma an faamuya a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ninnu kɔni ma se ka foyi ɲɛ kalan na dɔw b'a kɔnɔ k'an ma don lɔkɔli la kɛnɛma fanga kun y'anw ta ye ka sokɔnɔ fanga kɛ musow ta ye ama a fila bɛ di k'u ma sa numulu n ka ji sigira sisan
Mali kɔnɔ yan ne ma mɔgɔ min bɛ juguman kɛ ne na ne ma ye ni min ye ɲe o bɛ girin ka danga ka b'anw ka dɔgɔ anw bɛ télé la de filɛ nin ye musokɔrɔba min mana ɲe an filan an musokɔrɔba ɲɔgɔn donc n ye hɛrɛ sɔrɔ a la. Anta fama anta jamana tigi mode anta koyi anta fama anta fanga flajede anta so anta fama anta jamana tigi mode anta koyi anta tigi mode anta so ayeto anga bitombaro ya sabaro bedia fama ya borongoli ja bitombaro kadi bakeme baro ayeto anga bitombaro borongoli ja ayeto anga bitombaro ya sabaro bedia fama ya borongoli ja biton baro kadi bakeme baro ayeto anga biton baro borongoli ja kono kulu jele de be bifo kala kele ni ya ta ba kar ni ya ke nyoko ka karmandi je de kan febela ben de kan febela sebenikela réalisateur comédien et technicien anw si de taa ɲɔgɔn kɔ maa si kelen tɛ se ka nin baara in kɛ fo an ka jɛ fo an ka jɛ de an ka jɛ o jara maa ye an ka jɛ o ma diya maa ye an ka jɛ n'i y'a mɛn fana k'i kumakan min mɛn a caman de koyi Boubacar filɛ Boubacar Sidibe ale ye maison de cinéaste kɛ sinimabɔlaw ka yɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la bɛɛ b'a la n'an bɛɛ jɛra ka ale fana dɛmɛ k'o kɔrɔta ne hakili la a bɛ ɲɛ i n'a fɔ UNCM fana bɛ ten a bɛɛ ye sinimako kɛlɛ ye ka barika da minnu y'a dabila ye ka tasibila kɛ minnu taara an bɛɛ ka ŋaniya ye kelen ye ne yɛrɛ filɛ ne ye min initier o ye Nudi comédien ye m'a kɛ dɔwɛrɛ kama ne la ne fɛn bɛ sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ n da la n bɛ barika da Ala ye nka n kɔ ne bɛ n kɔ de makara minnu taara fana k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛn kɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ Lasidan i n'a fɔ Zangɛ o n'a ɲɔgɔnw i n'a fɔ Batoma o n'a ɲɔgɔn minnu taara ka taa si bilakiw ye an kana ɲin'u kan an ka dɔn k'a fɔ k'u fana y'u se kɛ jamana ye minnu b'a la minnu dɛsɛlen don n'u bɛ so kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw i n'a fɔ Usmane So bɛ yɔrɔ min na bi a ɲɔgɔn sɛbɛnnikɛla kun tɛ yan nka a bɛ yɔrɔ min a tɛ se ka sɛbɛnni kɛ k'o da u tulo ka Usmane So man kɛnɛ a tɛ se ka miiri kɛ olu la théâtre bɔla caman bɛ yen nɔ maa tɛ hali u dɔn tuguni maa t'alu ta yɔrɔ dɔn a kun ye k'a dɔn hali bi anw bɛ yen an y'an se kɛ faso ye wa hali bi an bɛ continuer k'an se kɛ faso ye n b'a dɔn maison de cinéaste fana y'o ye sinimaso fana y'o ye k'an bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan sinima bɛ taa théâtre bɔla kɔ wa sinima tɛ taa comédien kɔ n'i y'i ka scénario sɛbɛn n'a ma jouer dun a bɛ fɔ o de ko scénario a bɛ to papier kɔnɔ n'i ko jama k'a ye anw de b'a kɛ anw de b'a kɔrɔta technicien de b'a kɔrɔta o tuma an tɛ se ka taa ka dɔ to si tɛ se ka taa ka si to fɛn fɛn tulo bɛ na sisan fɛn fɛn ɲɛ bɛ na k'e de bɛ nin domaine kɔnɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn de ka ɲi bɛn de bɛ ko bɛɛ laban an ka ɲɔgɔn bɛsɛ kɔniya dabila kun t'a la kun foyi t'a la. Masaya masaya bana de a ma banza nka kɛlɛ yɔrɔ kɛlɛ kɛ u caman tununa wallahi ni ye miiri janfa na janfanjugu kɔ ye nimisa ye janfanjuguya de ye cɛbalu caman polisi dɔnbaga ani gileki dɔnbaga bɛɛ ti cɛ ye abada cɛya ye kɛwale ani jogo ɲuman de ye babu kunci jara a taarida ale tora janfa na janfanjugu kɔ ye nimisa ye cɛ tarida masaya masaya bana de a ma banza nka kɛlɛ yɔrɔ kɛlɛ kɛ u caman ladilikan bɛ ne bolo ka don denmisɛnninw ye ko o ko ni maa bɛ don a kɔnɔ i k'a ɲɛɲini kana sigi pa k'i bila a la ten dɔ ko Ilani bɛ mobili kɔnɔ ka n'i pan ka bila a la ko du bɛ Boubacar bolo a ɲɛɲini n'i y'a ɲɛɲini
i b'a ɲɛ sɔrɔ n'an bɛ taa an bɛ se o ka sin ka pan ka bila la ten u ka ladilikanw mɛn minnu b'u ɲɛma u jugu tɛ o an minnu fɔra olu ɲɛ an jugu t'u ye u jugu t'an ye u k'an ɲininka n bɛ tile k'o de fɔ n ka interview bɛɛ la u k'an ɲininka grand mama comédien bɛ ne wele grand mama grand mama ne ma nin yɔrɔ in faamuya dɛ an b'a kɛ cogo di grand mama tantɔ parce que a caman chance tɛ bɛɛ bolo ka taa INA la o des gens ont appris ça sur le tas balamsaya kɛra balamsa ma ta sur la taara INA la o n'a ɲɔgɔn caman bɛɛ ma taa INA la o INA fana tɛ mɔgɔ kɛ comédien o dɔn min b'i la dɛ INA b'o de labɔ INA b'i dɛmɛ k'o dɔn de bɔ donc minnu b'a la n'olu b'a ɲɛdɔn a y'olu ɲininka u ka gɛrɛ an na u ka gɛrɛ kɔrɔbalenw na denmisɛnnin fitininw u ka gɛrɛ an na u k'an ɲininka min b'an kɔnɔ an b'o f'u ye nka n y'a kɔrɔ denmisɛnnin dɔ bɛ hali plateau kan n'i kumana fɔ u bɛ dimi i komi ne ye mɔgɔ ne ka sira t'o la maa caman b'a fɔ n tɛ se ka kuma karisa fɛ u bɛ dimi o tɛ kɛ o i den don i dɔgɔnin don i mɔdenw yɛrɛ don n'u y'a kɛ n'a ma ɲɛ i b'a fɔ a ma ɲɛ n'a n'i sigi yan i b'a kɛ ten e ye nin yɔrɔ kɛ ten a ma ɲɛ i b'a kɛ nin cogo la ka n'a kɛ ne ta kɛcogo la nka i jija i ka surunya na i yɛrɛ ka a bɔ i yɛrɛ la i bɛ se k'o ladilikan di denmisɛnninw ma donc n bɛ min fɔ denmisɛnninw ye u kana kɔrɔtɔ u k'u dege hali bi ka taa n'u sera plateau ka plateau degeli kɛ yɔrɔba ye sango sinima na nadenw jigi tɛ wa bitɔ garangedenw jigi tɛ wa bitɔ a bitɔ ti boli ka a sɛgɛrɛ jelininw kana joloko i ko cogo di Kulubali ma b'i boli ka bitɔ sɛgɛrɛ a bitɔ ti boli ka ma sɛgɛrɛ bololanɛgɛ filɛ nin ye ne ko yala mun de don n'i ma yan e t'a dɔn ko denmisɛnnin tɛ se nin yɔrɔ la yan wa n nana ni faama ka bololanɛgɛ de faama ka bololanɛgɛ sera e bolo cogo di a ye ba don Mali la a ye ba don Mali seko ni dɔnko la a ye ba don Mali sinima na théâtre kɔni tɛ o binna a mɛnna a ye théâtre lawuli a ye groupe dramatique lawuli a ye théâtre lawuli Mali kɔnɔ hali n'a bɛ kɔrɔlenw wele ka na k'a diriger u ka na créer un autre groupe dramatique tɛ théâtre a bɛ jamana dɛmɛ cogo min Ala de b'a dɔn fɛn min an filɛ nin ko in kɔnɔ ni théâtre tun bɛ dɔn caman tun bɛ bɔ a la an filɛ sɛgɛn ni ɲɛni min kɔnɔ nin théâtre tun bɛ caman bɔ a la nka groupe dramatique cira bɔgɔ cinéma o bɛ Nimakara la anw bɛ taa FESPACO la mɔgɔ bɛ kɔrɔtɔ nin ye ne san joli bɛ taa FESPACO la mɔgɔ bɛ kɔrɔtɔ Mali théâtre kɔnɔ n'a fɔra ko Mali cinéma bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ cinéma so 100 ta tɛntɛntɛ nka bi o bɔsira an na Sénégal de kɛmɛ ka ɲɛ ta dɔw wɛrɛ tɛ wari ntanya don a ye wari di an ka cinéma bɔlaw ma u ka cinéma tourner nana idée bɛ yen dɛ a bɛ yen f'a bɔgɔden cinéma bɔla bɛ yen a kɔrɔbalen fara fitinin kan u bɛ yen a cɛ fara a muso kan a bɛ yen o tuma a ye wari bɔ a fana ye source de revenu dɔ fana de ye o a source de revenu dɔ de ye donc vraiment n bɛ min ɲini faamaw fɛ a y'a ɲɛsin cinéma ani théâtre ma il est temps maintenant n'o tɛ an kɛra bolokɔfɛtɔmɔgɔ ye a ye anw miiri kunungo tile la anw ma da jara ye anw ɲɛ la Segu anw ma golo jara ye anw ɲɛ la anw ma bamuguji jara ye an ɲɛ la mais jɔnni kɛlen n'o k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnafin bɔ anw na o de ye maison de Cinéas mɔgɔw ye ni hakilina ɲuman taasira ye ni maaya sinsinna ɲuman ye ni adamadenya dilancogo ɲuman ani fɛɛrɛ ni hakilina ɲuman na maison de Cinéas mɔgɔw de nana ka denmisɛnw kunnafoniya ko ni maa filila i b'i ye nka n'i tununa i ye man di olu de nana ka na kɔrɔlenw jira an na ka buna adamadenya taabolo ɲuman sinsin bere ɲuman jira anw na munna anw tɛ wuli ka tugu olu kɔ maison de Cinéas mɔgɔw u taabolo ye fɛn jumɛn ye ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ k'a waleya ka nɔ bɔ a la o tuma a ye na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔ bɔ a la k'an ka seko n'an ka dɔnkow waleya k'u kunkɔrɔta walasa Maliba bi taa ɲɛ